suro nyende kata Macron ka fenêtre kɔfɛ Emmanuel Macron nyende kata l'Élysée kata ntlo mata Macron ka fenêtre kɔfɛ Macron be si samburu min kɔnɔ o fenêtre kɔfɛ nya sɔrɔ Macron be kasi la ka bon hakili ma suro me sega ka suro nyende kata l'Élysée ka dogo ya famia bala kata Macron ka fenêtre kɔfɛ ka ntlo mata fenêtre la nya sɔrɔ Macron be kasi la ka bon hakili ma a tun ko k'a b'a yɛrɛ faga yɛrɛ muso de ko non ko Ala kana ci muso bɛ deli sugu bɛɛ la k'a ka y'a faamuya b'a la k'a ka ko ninnu di Ala ma ni Ala ye min kɛ k'o de ka ɲi Macron bɛ yɔrɔ min na bi bilahi daba ye sunɔgɔta ye Macron bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga bilahi Macron ko y'a faamuya b'a la ko ici ministre de comment ça s'appelle ministre de ministre min taara Mali la kunu n'o ye comment ça s'appelle ici ministre ye Macron yo oni Asimi jɔlen ye wallahi Macron ye kasi k'a ka bon hakili ma irisi ministre min taara Mali kɔnɔ kunu Macron ya ni Asimi jɔlen ye wallahi Macron ye kasi k'a ka bon hakili ma Macron tun bɛ ɲini ka juru da kan na k'a yɛrɛ faga ko nin ye olu tɛgɛ bɔlen Mali ko la i y'a faamuya b'a la ale ye mun de kɛ Ala la n'ale tun y'a dɔn i y'a faamuya b'a la tun tɛ mandat fila kɛ n'ale tun y'a dɔn i y'a faamuya b'a la k'ale bɛna bin ni gɛlɛya kɔnɔ ale tun tɛ perezanya ɲini n'ale tun y'a dɔn k'ale bɛna kɛ samiyabo ye ale bɛna kɛ jolimango ye i y'a faamuya b'a la ale bɛna kɛ i y'a faamuya b'a la n t'a sidɔn ye i y'a faamuya b'a la k'ale tun tɛ fanga ɲini n ye n tulo da a ka fenêtre la Macron ka fenêtre ani muso bɛ kuma la a bɛ kasi la a bɛ forontoli sugu bɛɛ la muso bɛ k'a deli a to Ala ma Ala de ye nin latigɛ ni i kɛra jolimango ye i nɔ tɛ perezan minnu tɛmɛna olu de y'i bila nin dingɛ kɔnɔ olu de ye nin dingɛ sen n'i tun b'a dɔn muso kɔni bɛ ka deli sugu bɛɛ kɛ a ma ɲɛ muso ye a ka sécurité wele k'u kana fara a kan ko sinon ko Macron bɛ ɲini k'a yɛrɛ faga ko Macron bɛ ɲini k'a yɛrɛ faga Macron ko Mali t'ale fɛ Burkina t'ale fɛ Côte d'Ivoire olu fana bɔra bi ko n'u Côte d'Ivoire population fana bɔra ko ni irisi k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Amérique t'a fɛ irisi t'a fɛ mɔgɔ si tɛ Macron fɛ bi Macron b'o kasi de la a ka so kɔnɔ ye n'a ɲakili fila tɛ ɲini ka bin dugu ma an bɛ dugawu de kɛ Macron ko Ala ka hinɛ a la juguya kɔ filɛ malo ni lebu ni tatiɲɛ ani kɛlɛnabila ni ko i tɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔw b'i ye k'i to yen ni ko i kɛlɛ wala i bɛ fa i yɛrɛ la o de kɛra Faransi ta ye o b'u kɛlɛ na bi o bɛ Amérique min fana kɔ Amérique bɛɛ kɛ y'a faamuya b'a la tagamu kan de k'u kɔ jɛni k'u ɲɛ jɛni a ka économie kosɔn Amérique tɛ Faransi fɛ a tɛ Europe fɛ économie Amérique bɛ ka économie k'o kɔ kan de k'u ka nafolo bɛɛ ta k'u ta tiɲɛ k'u halaki k'u bila Faransi population yɛrɛ bɛ k'a fɔ i y'a faamuya b'a la Macron ye k'u ka yɛrɛ ma hɔrɔnya ta ten sa u ka bɔ Amérique kɔ n'Amérique ko min Faransi b'u kɔ komi saga n'a ku Amérique bɔ k'u ta tiɲɛ a bɛ k'u mago sa a bɛ k'u ka économie bɛɛ tiɲɛ mais lagasa in t'o kalama a bɔra o kalama sɔrɔ de irisi ministre taara Mali kɔnɔ a ye irisi ministre ni Asimi jɔlen ye a ye sɔrɔ bɛɛ kɛ kasi la muso bɛ delili sugu bɛɛ la muso bɛ maɲumatɔ ko sugu bɛɛ la Macron bɛ ɲini ka juru don a kan na k'a yɛrɛ faga ko diɲɛ jamana tɛ min b'olu fɛ tuguni ko bɛɛ bɛ ka olu gɛn bɛɛ bɛ ka ɲugun olu la bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ olu ma k'ale bɛ saya fisa ni i y'a faamuya b'a la balo ye bi Macron i ye sɔrɔ n fɛrɛla cɛ ma dɛ k'an dɛn ka taa n tulo da a ka fenêtre la l'Élysée i b'a dɔn bɛɛ tɛ se ka don bɛɛ tɛ se ka t'i gɛrɛ fenêtre la caméra bɛ fan bɛɛ fɛ mais ne ye n dogo i y'a faamuya b'a la ka fini finmanw don ka n dogo ka taa n tulo da Macron ka fenêtre la a bɛ da sanburu min kɔnɔ n y'a sɔrɔ a bɛ kasi la ye ko muso ma ko ale b'a yɛrɛ faga ale nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la i y'a faamuya b'a la olu ye juguya min ta ka afirikɛnw faga ka diɲɛ ɲagami ko kɔmasegin bɛ ka na ale ma mɔgɔ t'ale fɛ ale jolima ka go i y'a faamuya b'a la ale bɛ saya de fisa ni balo ye Macron yan'a ka mandat kan u ka kɔlɔsi dɛ u k'u janto Macron na dɛ Macron tun bɛ kasi min na sɔrɔ n'u m'u janto Macron na a laban bɛ juru don a yɛrɛ kan na dɛ walima a bɛ furakisɛ caman kunu k'a yɛrɛ faga parce que a ko bɛ ka kɛ ale la ko ɲɔgɔn ma deli ka kɛ masakɛ la Faransɛw bɔra hali kunu k'u tɛ Macron fɛ k'a ka démissionner Faransi kɔnɔ yan nin kalo kɔnɔ siɲɛ i y'a faamuya janvier kalo kɔnɔ siɲɛ fila nin kalo min jɔlen filɛ nin siɲɛ kelen u bɛ ka bɔ Faransi ka denw yɛrɛ de bɛ ka bɔ k'u tɛ Macron ka politique fɛ ko Macron ka démissionner o waati kelen na Mali bɛ k'a gɛn o waati kelen na Burkina bɛ k'a gɛn o waati kelen na
Amérique bɛ k'u ta tiɲɛ o waati kelen na irisi bɛ k'u dɔgɔya Macron kɛra comme samiya bɔ a kɛra comme wulumusoni b'o bi surtout a ye kasi sugu bɛɛ kɛ a yɛrɛ de bɛ ka nin fɔ dɛ ko Mali y'a gɛn ko Faransi kɔnɔna na ko population si tɛ min b'a fɛ ko bɛɛ bɛ ka bɔ a kama bɛɛ bɛ k'a dɔgɔya Burkina t'a fɛ Côte d'Ivoire t'a fɛ irisi t'a fɛ Amérique min filɛ nin ye olu ka teriya taɲini don ko jigi t'ale la tuguni k'ale bɛ kelen na bila la Macron ko n'ale tun y'a dɔn ko a tɛ kɛ président kuma ma se mandat filanan ma ko n'ale tun y'a dɔn k'a bɛna nin tɔɔrɔ sɔrɔ a ɲɛ k'ale tun tɛ kɛ président kuma ma se y'a faamuya wala k'a ka san 10 kɛ Faransi ko na a bɛ nimisa kɔnɔ bi a ka bon hakili ma juguya kɔ filɛ mɔgɔ faga kɔ filɛ janfa kɔ filɛ bingali kɔ filɛ Macron b'a kɛlɛ na bi maa si t'a fɛ ala n'u ka politiki jugu ala n'u ka bingali ala n'u ka hasidiya ala n'u ka suɲani ala n'u ka janfa mɔgɔ si t'u fɛ o ye tɔɔrɔ min da mɔgɔw kan o hakɛ de bɛ ka segin ka n'u ma bi o ye tɔɲɔ min da mɔgɔw kan o hakɛ de bɛ ka wuli u nɔfɛ bi mɔgɔ si t'u fɛ u b'u kelen na bi irisi minisiri ye tagali min kɛ Mali kɔnɔ o y'a tɔɔrɔ fo k'a fɔ ko a y'a tɔɔrɔ a ye kasi sugu bɛɛ kɛ ko n'ale tun y'a dɔn ale tun ma ɲumanya kɛ n'ale tun y'a dɔn ale tun b'a janto Mali la n'ale tun y'a dɔn jadisugo kɛlɛ ko n'ale tun b'a dɔn quoi ko n'ale tun b'a dɔn ale nalen a y'a sɔrɔ François Hollande ni Sarkozy ye dingɛ min tigɛ bila k'ale tun t'a sen don a kɔnɔ abada k'ale tun bɛ solution de ɲini ka dingɛ in datugu ka Mali segin a danbe kɔnɔ nimisa mais trop tard Mali taara déjà an ni irisi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo hɛrɛ sugu bɛɛ bɛ yen hɛrɛ bɛ yen wa walima hɛrɛ tɛ hɛrɛ bɛ yen baara bɛ yen wa walima baara tɛ baara bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ bɛ yen lakana bɛ yen fɛn bɛɛ tout va bien ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na irisi minisiri n'o ye comment ça s'appelle n ɲinɛna cɛ yɛrɛ tɔgɔ kɔ quoi Serge Kouala n ɲinɛna cɛ tɔgɔ kɔ irisi minisiri min taara au cas ministre de comment ça s'appelle des affaires étrangères au cas ministre min taara Mali kɔnɔ n ka cɛ ani Asimi kumana ani cɛ tɔgɔ Abdoulaye Diop kumana u bɛnna fɛn min kan o de ye san o san Malien jeunesse 300 o bɛ taa kalan kɛ irisi la fu ka taa kalan kɛ irisiw bolo fu falaki i y'a faamuya b'a la depuis ala ka Mali ni irisi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ depuis ala ka Mali ni irisi ka coopération kɛ ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ hali a ma kɛ Modibo Keyita tile la irisi ko yanni i ka mɔgɔ degi jɛgɛ dun na i k'a degi jɛgɛ mɔn na olu bɛ n'o de kɛ Mali ye olu natalen tɛ Mali la fɛn min b'olu bolo o ɲɔgɔn tɛ Mali bolo Mali hinɛ de y'olu minɛ ani président ɲuman min bɛ Mali kunna bi i y'a faamuya b'a la o de kosɔn olu bɛna fɛn bɛɛ kɛ Mali ye bi i y'a faamuya b'a la irisi minisiri ani kunnafoni dumanw cɛ tɔgɔ Poutine ye i y'a faamuya b'a la a ka minisiri de i y'a faamuya b'a la k'o ci kana Mali kɔnɔ ka na ci lase Asimi ma min ye Mali jeunesse ye san o san mɔgɔ 300 o bɛ taa kalan irisi kɔnɔ ka taa avion dilan ka t'o kalan kɛ sɛnɛ ka t'o kalan kɛ i y'a faamuya b'a la ça veut que fɛn fɛn de bɛ hɛrɛ lase mɔgɔninfin ma ka t'o kalan kɛ an ka denmisɛnninw kun yan'u ka taa avion san irisi bolo Mali jeunesse de bɛna former avion dilan na Mali jeunesse de bɛna former satande dilanni na Mali jeunesse de bɛna former bombu jugu dilanni na Mali jeunesse ça veut que dɔnniya fɛn fɛn bɛ irisi la o bɛna tila o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ dɔnniya fɛn fɛn bɛ irisi bolo o bɛn'o de tila o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ Mali jeunesse de bɛna ta san o san i y'a faamuya b'a la centaine de jeunesse ka taa n'o irisi ka taa dɔnniya d'u ma u kana Mali segin a danbe kɔnɔ ala ka barika don Asimi na ala ka barika don Poutine na mɔgɔ ka kɛ mɔgɔ fɛ min b'i fɛ kana tugu mɔgɔ kɔ min t'i fɛ irisi ni Mali ka jɛɲɔgɔnya bilahi i b'a dɔn k'a fɔ ko kanu don i b'a dɔn k'a fɔ ko hɔrɔnya don fɛn min bɛ irisi bolo hali a jaga tɛ Mali bolo Mali do o Mali tɛ o irisi bɛ balo la Mali do o Mali tɛ o fɛn bɛɛ bɛ irisi bolo depuis sa mana kɔlɔnda ɲɛgɛnnen don mais irisi ni Mali ka coopération ye mun de hinɛ Mali sɛgɛnna Mali ɲanina Maliyɛnw tɔɔrɔla o de la cɛba in i y'a faamuya b'a la Poutine n'o ye Vladimir Poutine ye a bɛ k'a tɛgɛ di Mali ma bi ka Mali segin a danbe kɔnɔ
kɛlɛkɛminɛn fana i y'a faamuya b'a la n'a y'a sɔrɔ o tun ye ba kelen de feere Mali ma o bɛna ba 10 wɛrɛ feere Mali ma kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ Poutine bolo o ɲɔgɔn dɔ bɛna di Mali ma i y'a faamuya b'a la Poutine sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ kɛ cogo o cogo ani dɔnniya min bɛ i y'a faamuya b'a la Russie sɔrɔsiw la o ɲɔgɔn bɛna kɛ anw ka denmisɛnninw kun san o san mɔgɔ i y'a faamuya b'a la mɔgɔ 300 de bɛ taa former Russie hi sabilillah o tɛ wari sara o tɛ so sara o tɛ ji sara o tɛ courant sara foyi ka t'u bolo don baara la ka taa dɔnniya d'u ma hi sabilillah Ala kama sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ye Mali sɛgɛnna Mali tɔɔrɔla Maliyɛnw ɲanina mais a kɔ filɛ nin hɛrɛ Russie ka taa formation kɛ Maliyɛndenw kun hi sabilillah avion billet gratuit o bɛ daso min kɔnɔ gratuit o bɛ formation min kala gratuit dɔnniya min bɛ sɔrɔ gratuit Russie bɛ n'o kɛ Mali ye Faransi de la k'o kɛ anw ye foyi k'an kuma siri hali dɔnniya min tun b'an na k'o bɛɛ minɛ an na an tun bɛ yeli min kɛ k'an ɲɛ 2 siri k'an bolo 2 siri k'an da siri Faransi tun y'o de kɛ an na Russie bɛ k'an ɲɛ foni i y'a faamuya b'a la ka lunette don an ɲɛna walasa cɛ Russie bɛ ka fɛn kɛ Mali bɛ a ka bon hakili ma Ala ka barika don Russie la o ni Mali ka coopération Ala k'a kɛ hɛrɛ ye o ni Mali ka coopération Ala kana ko wɛrɛ bɔ a kɔnɔ Ala ka kɛ tagaɲɛ ye Ala ka kɛ badabada ye Russie ni Mali ka coopération bilahi hɛrɛ b'a kɔnɔ a ka bon hakili ma wa kɛlɛkɛminɛn min kɛlɛkɛminɛn min sanna o ɲɔgɔn tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ min bɛ Russie min commandera min sanna min bɛna fara an ka kɛlɛkɛminɛnw kan ani Russie sɔrɔdasi hakɛ min bɛna na Mali kɔnɔ ka na Mali dɛmɛ walasa Mali bɛ segin basigi kɔnɔ cogo min na sɔrɔdasi baden de bɛna na o kumana nin bɛɛ kan sɔrɔdasi hakɛ min bɛna bɔ Russie jamana kan ka n'u ka base sigi Kidali ka t'u ka base sigi Gao ka t'u ka base sigi Bagunu ka t'u ka base sigi Kayi i y'a faamuya b'a la a ka bon hakili ma nin bɛɛ bɛna kɛ sisan i y'a faamuya Mali donda 14 k'an bɛna sigi a bɛɛ la k'an de bɛna sigi a bɛɛ la a bɛɛ bɛ kɛ Russie sɔrɔdasi ni Mali sɔrɔdasiw ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali segin a danbe kɔnɔ nin de ye coopération ye nin de ye partenariat gagnant-gagnant ye nin de ye hɛrɛ ye i y'a faamuya b'a la Maliw tɛ nin de kɔfɛ tatiɲɛ tɛ nin de kɔfɛ ni binna mɔgɔw kan k'a fɔ ko se bɛ e ye se tigi ye Ala de ni binna mɔgɔw kan k'a fɔ i y'a faamuya b'a la minɛn bɛ e bolo minɛn tɛ e bolo dɛ minɛn bɛ Ala de bolo o de ye Faransi sɔrɔ bi u n'u ka setigiya u bɛ kasi la bi u n'u ka setigiya bi o kɛra wulumusoni bobi ye u n'u ka setigiya bi o kɛra ɲuguntan fɛn ye bɛɛ tigɛr'u la bɛɛ bann'u la setigi ye Ala de n'i ye dɔrɔmɛ 1 di Ala ma a bɛ dɔrɔmɛ 10 d'i ma n'i ye ɲumanya kɛ walahi Ala b'i sara ni ɲuman caman ye walahi Faransi juguya kɔ filɛ mun de bɛ Faransi bolo bi u ka jamana kɔnɔdenw bɛ ka bɔ président kama Mali ko k'a t'u fɛ Côte d'Ivoire ko k'a t'u fɛ Burkina ko k'a t'u fɛ i y'a faamuya Centrafrique ko k'a t'u fɛ Russie t'u fɛ ne yɛrɛ tɛ diɲɛ dugu dɔn yɛrɛ min bɛ Faransi fɛ bi a tɛ yen u kɛra komi wulumusoni bobi Ala ka barika don Mali ni Russie ka jɛ la i y'a faamuya b'a la an mago bɛ sɔrɔdasi hakɛ min na n'o ye Russie sɔrɔdasiw ye Ala k'a to i y'a faamuya b'a la Asimi ka caman commandé u kana Mali kɔnɔ kɔni u ka base sigi an ka i y'a faamuya b'a la an ka dugu donda bɛɛ la ka n'u ka kan sigi an ka dugu donda bɛɛ la k'an ka dugu sécuriser en tant que Russiw ka base bɛ Kidali Français tɛ se ka foyi kɛ en tant que Russiw ka base bɛ Gao Français tɛ se ka foyi kɛ en tant que Russiw ka base bɛ Kayi Français tɛ se ka foyi kɛ hali bi an bɛ Ala ɲini Asimi ka nin ko ninnu ta sérieux déjà kuma kɛra ninnu bɛɛ kan formation bɛna kɛ an ka denmisɛnninw kun san o san maliden 300 bɛ taa former Russie ka taa avion dilan k'o ladege ka bombe jugu dilanni ladege ka kalan ladege ka sɔrɔdasiya ladege fɛn fɛn de hɛrɛ ye ka t'o métier kalan ka na faso segin a danbe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la Russie sɔrɔdasi caman bɛna na Mali kɔnɔ an ye avion kura min fana san a ka ca ba na si ye bombe jugu min sanna a ka ca ba na si ye
sɛnɛ y'a faamuya b'a la sɛnɛ o bɛna kɛ Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma sanu kana n degi sanu bɔ la kana n degi hɛrɛ irisi bɛna nin bɛɛ di Mali ma ala ka barika do irisi la wala mɛ ko waritigi ka kuma man ca wallahi waritigi hɔrɔn ka kuma man ca wari bɛ irisi ko sanu min bɛ irisi dugukolo duguma a tɛ Mali kɔnɔ pétrole min b'u bolo a tɛ Mali kɔnɔ gazi min b'u bolo a tɛ sabu que fɛn fɛn bɛ Mali dugukolo duguma o fa bɛ irisi dugukolo duguma o fa bɛ irisi dugukolo duguma olu kɔni ka coopération ye hinɛ ni i y'a faamuya b'a la dɛmɛ dɔrɔn de c'est ça mais jikalan fila bɛ se ka ɲɔgɔn sumaya sɛgɛn bɛ ɲini ka faransi faga sɛgɛn b'an fana la jikalan fila olu bɛ se ka ɲɔgɔn sumaya dɔ bɛ dɔ ta de a faransi tun bɛ k'anw ta a fɛn bɛ irisi ko olu mago tɛ Mali ye irisi wele o a ma irisi wele o irisi ni Mali y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma irisi taara déjà irisi bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ bi olu ni Mali ka coopération hinɛ dɔrɔn don ka ɲɛsin Mali ma sonyani tɛ yen taɲini tɛ yen foyi foyi tɛ yen ka Mali bɔ bolo la o dɔrɔn don ka Mali segin a danbe kɔnɔ o dɔrɔn don foyi t'a kɔfɛ u mago tɛ sanu na u mago tɛ ji la u mago tɛ paga la fɛn bɛɛ bɛ irisi bolo wa bɛ ka baara fana kɛ tiɲɛ de kan o de la Ala bɛ k'u sankɔrɔta fɛn bɛɛ bɛ irisi bolo an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen pour que vidéo kana janya an bɛ na comment s'appelle Kidali dugu dɔ bɛ yen nɔ an ɲɛ bɛ tamasɛki dɔ la a bɛ dɔn na ko Vivi Asimi gansan tɛ dɛ irisi minisiri min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali bɛ ka kɛlɛkɛminɛn min san ani Mali bɛ ka se min sɔrɔ bi o de la nin jadisi in teri i don farafinw tu la yen nɔ ko Vivi Asimi bilahi ala kama tɛ Mali kanu tɛ foyi ninnu de y'an faw faga fitinɛ min bɛ Mali kɔnɔ nin mɔgɔ jɛman ninnu de y'a kolokolo ninnu ɲɔgɔn kafiri den tɛ dugukolo kɔ kan wa u ɲɔgɔn nafigi den tɛ yen u bɛ sɔn ko bɛɛ ma a n'i ye o ye bi o ka taa i y'a faamuya bala farafinmanw kan Kidali dugu dɔ la Vivi Asimi ko y'i ta Asimi bilahi ala kama tɛ dɛ wa ninnu tɛ kɛ Mali fɛ fo ka diɲɛ wuli ninnu yɛrɛ tɛ farafin miiri foyi ye u b'a fɔ farafin ma de ko mara i y'a faamuya bala hamara ko fali ninnu tɛ kɛ farafin fɛ fo ka diɲɛ bolo olu bolo ko ala y'olu dilan ministre anw genge a ɲa bɛ maliyɛnw na bɛ ka vidéo partager nin ye jahadisiw ka ɲɛmɔgɔ de ye fitinɛ min bɛ Mali kɔnɔ ninnu de y'a kolokolo ninnu de ye Mali janfa ninnu de ye Mali ci ninnu de ye maliyɛnw dɔgɔya a ye vidéo in dɔkɔtigɛ mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn bɛ Kidali ka tafu bila ko kɔrɔ kafiriw don ala juguw don tɔɔrɔ min bɛ an kan olu de y'a kolokolo jihadisiw kɛlɛ min bɛ ninnu don i y'a faamuya bala ka Mali tila fila ye ninnu de y'a kɛ an bɛ kɛ ninnu fɛ tuguni yan kana dan k'a fɔ ko Vivi Asimi dɛ kana dan ka t'i jɔ ka dɔn kɛ Asimi Koyita Asimi ta i k'a bila poche kɔnɔ danaya fila tɛ hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko mɔgɔ jugu don n bɛna vidéo yira la hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko ala jugu don a dɛsɛlen kɔfɛ se t'u ye n'u ko k'u bɛ bin Mali kan o bo tigɛtɔla don n'u ko k'u bɛ kojugu ta ka ɲɛsin Mali ma u ta tiɲɛtɔla don déjà yɛrɛ o barika banna u bɛ se ka mun de kɛ Mali la pa paga wa Mali tɛna tila u yɛrɛ b'a dɔn Mali tɛna k'u ta ye a c'est normal dɔw bɛ t'u jɔ Asimi Koyita ka a kelen de bɛ farafinw tu la farafinw nisɔndiyalen bɛ ni irisi ka minisiri nali ye farafinw nisɔndiyalen bɛ ni Asimi ka baara ye olu b'o fɛti la an ɲɛ bɛ tamasɛki dɔ la a n'a ka hawuli nɔgɔlen kunkolo la ka taa mikoro minɛ k'a yɛrɛ kɛ Mali dɛmɛbaga ye k'a yɛrɛ kɛ Asimi kanubaga ye e ni ala na kira cɛ ka ne fa faga k'an ba faga k'an ka jamana ci ko ne ka tila k'a kɛ e fɛ o tuma na danga b'an ko wa mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn bɛ kɔrɔnfɛla la a bɛɛ nafigi den a bɛɛ kafiri a bɛɛ jahadisi a bɛɛ faso kumasulu den Asimi kan'u don i ka fanga la kana t'u ka gɛrɛ i la kana k'u fɛ tɔɔrɔ min bɛ an kan ninnu de y'a kɛ depuis le temps de Modibo Keita kana bila Musa tile la kana bila Alpha tile la ni mɔgɔ jɛmani de murutilen bɛ kɔrɔnfɛla la ye sanga ni waati bɛ wari tun bɛ cɛ ka taa d'u ma n'olu ko k'u bɛna bi ko bɛ dɔn kɛ Asimi tɔ i dɛsɛlen kɔfɛ ala ko se b'i ye waati min na o dɛmɛ o de ye dɛmɛ ye mais i dɛsɛlen kɔfɛ o dɛmɛ o tɛ dɛmɛ ye dɛ mɔgɔ si mago t'o dɛmɛ la wa mɔgɔ jɛmani n bɛna vidéo k'a la a bɛ panpan na maliyɛnw bɛ ka vidéo ni partager k'a kɛ komi u bɛ Mali fɛ dɛ ka ninnu kɛ komi ninnu de ye kojugukɛlaw ye ninnu de ye maafalaw ye ninnu de bɛ wari minɛ i y'a faamuya b'a la ninnu de tun bɛ wari minɛ Alifa la ka wari minɛ ATT la faso nafolo bɛ minɛ i y'a faamuya b'a la IBK ninnu na i y'a faamuya centaine de milliards o bɛ tila ka taa don pick-up mobili 4x4 la k'a di jihadisiw ma u ka maliyɛnw faga walasa kɔrɔnfɛla ka kɛ olu ta ye
a mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn bɛ a bɛ nafigi den a bɛ kafiri den a bɛ mafala a bɛ fisiri fasara ne tɛ k'u fɛ fo ka diya wuli a mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn bɛ a se yɛrɛ tɛ maliyɛn a bɛɛ i ɲɛ t'o la mun bɛ suraka kɛ maliyɛn ye a lamɛn dɛ. k'a lajɛ ni mɔgɔ min ye nin ye ni hakili ka sɔrɔ e t'a fɔ ko nin ye mɔgɔ ɲɛnama ye hali ne nin i b'a dɔn ko nin ye jahadisi den de i b'a dɔn ko nin ye mɔgɔ lankolon de i b'a dɔn ko nin ye maafala de i b'a dɔn ko mali tɔɲɔbaga ye ninnu de Katija vive Gurumari aussi vive Assimi Koïta anti fɛ bi anti fɛ sini n t'a vidéo partager wa n t'a fɔ n bɛ maliyɛnw lakunu kana kɛ aw fɛ u kana ka vidéo partager aw dɛsɛlen kɔfɛ k'aw bɛna ko vive Assimi yanni bi ka se aw tun bɛ min. La question est là. Yani bi ka se aw tun bɛ min a ye mun de kɛ Mali la kunu a ye mun de kɛ aw de tun bɛ Mali drapeau jeni ka sugunɛ kɛ Mali drapeau kan ka taa fêtu kɛ Azawa di dɛ Kukala wadi dɛ a donna ta bɔra ta ka faso dɔgɔya ka faso lebu aw dɛsɛlen kɔfɛ bi masakɛ ɲuman b'an kunna tan t'ale bolo négociation tɛ foyi hali Algérie délégation taara Mali kɔnɔ ye ko Mali ni Azawa de ka négocier Assimi k'u sira yɔrɔ na ko tile k'u kɔden pɛrɛ olu ni marifatigi tɛ négocier olu ni kafiri tɛ négocier n'u bɛ se ka min kɛ u k'a kɛ mais olu ni kafiri tɛ négocier i bɛ nin dangaden jadisuw de ye bi ka n'i jɔ kɛnɛ kan a kelen de ye musaritigi ye nɔ a kelen de ye hawulitigi ye nɔ a bɛ k'a bolo kɔrɔta vive Gurumari vive Assimi Koïta tout mɔriya ala tigɛ bɛɛ la malidenw tigɛlen bɛ aw la an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ aw de y'an bila kɔnɔ aw de ko Mali ka tila aw de tun bɛ ka marifa di jadisiw ma aw de tun bɛ k'an ka duguw jeni hali bi Kidali kɔnɔ janfa min bɛ yen a ka bon hakili ma aw de sen b'a bɛɛ kan aw de tun bɛ taa sigi TV5 na a kɛlɛ yɛrɛ bɛ ministeriya la Mali kɔnɔ yen ko Musa Agtayer ni ne ye o ye ministeriya la Mali kɔnɔ dimi bɛ ɲini k'an faga mɔgɔ min sigilen tun bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ Mali ka tila ni fo n'olu dɛsɛra de sinon Mali bɛ tila de olu tɛ maliyɛnw ye o Kidali olu de ta ye olu de bɛ Mali minisirisow kɔnɔ bi olu de bɛ i y'a faamuya b'a la anw ka ɲɛmɔgɔyaw la bi olu de bɛ CNT kɔnɔ bi i y'a faamuya b'a la ɲugun t'an fewu a ko a hakɛ to mɔgɔ fagalaw mais cɛ mɔgɔ kan ka ninnu dɔw bɔ yen de quoi ninnu man ɲi wa ninnu tɛ ɲina u t'a dabila fana e fɛn bɛ san 100 bɔ u bɛ Kidali yan fan na fo kɛ Mali ka tila de u bɛ ko min da farafinw kan a ka bɔ hakili ma i b'olu dɔn bi ko vive Assimi dangaden vive yɛrɛ Assimi tɛ dɛ aw de y'anw faga ni Assimi tun ma kɛ hɔrɔn ye aw tun bɛ continuer ka wari minɛ Assimi na komi aw y'a minɛ Buwa la cogo min na ka taa di jadisiw ma u ka marifa san n'a ye k'aw faga aw de bɛ k'o kɛ Kalabanci Fana Selu i y'a faamuya b'a la o bolo bɛ don minɛn bɛɛ kɔnɔ wa o bɛ se ko bɛɛ la o bɛ se yɛlɛmali ni cɛ mɔgɔ si ɲɛ tɛ ko yan Assimi bilahi n'aw ye danaya da ninnu kan ninnu b'aw ta cɛ ninnu tɛ maliyɛnw ye dɛ wa ninnu tɛ ɲina ninnu ye setanɛw de ka fitinɛ tɛ sa waati bɛɛ u bɛ tasuma de minɛ hali bi jɔn de b'a la ko accordaliser ka appliquer jɔn de b'o kuma la ninnu tɛ yan jɔn de b'a la ko accordaliser ka waleya accordaliser kɔnɔla la accordaliser kɔnɔ fɛn min b'a kɔnɔ mun don ko ka Mali tila fila ye i bɛ nin ta tiɲɛbagatɔ ni nin fukari ninnu de k'u bɛ dɔn ka bi vive Assimi Koïta va te faire foutre enculé indi malhonnête jahadisi mɔgɔ fagala ala jugu kafiri bɔnɛma wolo an mago bɛ nin mɔgɔ sugu ninnu na aw de aw tɛ Mali bɛ jɔ aw tɛ lakana bɛ sabati wa ni cɛ o cɛ marifa ta Mali kama an bɛ batard sauter hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Mali bɛ cogo min na bi cɛ o cɛ mana marifa ta Mali kama bilahi ba ye su wolo a tɛ passé an tɛ se aw ma i y'a faamuya b'a la an tɛ aw nɛni an tɛ aw dɔgɔya mais bi Mali ni kunu Mali tɛ kelen ye dɛ bilahi n'an ye mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn minɛ i bɛ ka mugu ci maliyɛnw na i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye n'an ye mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn minɛ i bɛ ka Mali danbe bɔ a la bilahi i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye n'an ye cɛ o cɛ minɛ i bɛ ka Mali drapeau jeni bilahi i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye nin kafiri den ninnu de tun b'u kunkolo meleke fo Ali Bacili ninnu bɛ taa olu ka fêtu la i y'a faamuya wala fêtu minnu ye k'u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ta ko ne delila ka Bacili ye ninnu cɛla yen nɔ Kidali yen nɔ a sigilen b'u to la o bɛ ka fêtu min fana kɛ o fêtu kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'olu b'u n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko ka Kidali bɔ ko ka Kidali kɛ u yɛrɛ ye ko ka Kidali bɔ Mali kɔnɔ
Bacili tɔɔrɔ fɛti kɛ i y'a faamuya bala tamasɛki ninnu fɛ yen nɔ ni ne bacili ninnu sigilen ye k'olu bɛ kuma mali kɔ la jigilatigɛ ta mɔgɔ minnu bɛ ka muruti ko b'an faso tila fila ye o fɛti don Mohamed Ali Bacili tun bɛ yen a video bɛ yen a video bɛ a sigilen tun bɛ ninnu de t'u la yen han an tɛ aw fɛ bi ni ne yɛrɛ tun ye président de ni mɔgɔ sugu ninnu b'u gɛn de u ka taa u ka jamana u bɔra Libi de u bɔra Algérie ninnu de hali ni ye nin ye i b'a dɔn ko nin tɛ maliyɛn mun de bɛ nin kɛ maliyɛn ye maliyɛn surakalama de la ka ye kana daw la dɛ kana daw la bilahi hadamaden c'est à dire que ko tɛ se ka diya bɛɛ bɛɛ tɛ se ka k'i fɛ kana daw la dɛ ninnu ye kalabanciw ala juguw de u dɛsɛlen kɔfɛ u b'u n'u yɛrɛ kɛ Asimi dɛmɛbaga ye ni Asimi dɛsɛra don o don mɔgɔ min bɛ bere kɛnɛ ta Asimi kama ninnu don bilahi kana kɛ ninnu fɛ dɛ nin ye santazi de nin ye de ka bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan ka bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan ninnu tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u tɛna kɛ Mali fɛ olu bolo ko olu ka fisa ni farafinw ye de accordaliser ninnu de b'a kɔfɛ Mali tilali fila ye ninnu de b'a kɔfɛ tɔɔrɔ min bɛ Mali kan ninnu de y'a lase an ma degun min b'an kan ninnu de y'a lase an ma Mali cili k'an balimaw faga k'an ka dugu jeni ninnu de y'a lase an ma ATT ye wari min d'u ma u taara don marifa la IBK tun bɛ ka wari min d'u ma u taara don marifa la ka di jihadistes ma walasa ka Mali ci tɔɔrɔ fɛn fɛn b'an kan ninnu de nɔ don ayiwa hali sisan fitinɛ min bɛ ninnu don kana dan ka dɔn kɛ ko Asimi dɛ bo yɛrɛ kɛ ko Asimi ne tɛ da aw la n tɛ aw fɛ wa n t'a tɔgɔ duman yɛrɛ kɛ n t'a video partager parce que aw ye jahadisiw de aw ye munafɛkiw de aw ye ala jugu de aw de ye Mali ci ka Maliw faga ne tɛna kɛ aw fɛ fo ka diɲɛ wuli aw ɲɔgɔn janfanti tɛ diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya b'a la o bɛ ko misibo sanfɛla cɛ ka ɲi dugumala tolilen don ninnu bɛ ten de u ŋaniya ka jugu ka tɛmɛ volcan kan a ye ninnu bɔ aw ka vie la u dɛsɛlen de bɛna dɔn ko vive Asimi mɔgɔ min ye Mali ci ninnu don mɔgɔ min ye Mali danbe bɔ a la ninnu don mɔgɔ min ye Malienw faga ninnu don mɔgɔ min bɛ fɛ Mali ka tila fila ye bi ninnu don a kana k'u fɛ dɛ bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye a kunu se tun b'u ye mɛ bi se bɛ anw de ninnu de tun bɛ fɛti kɛ ka Mali drapeau k'a da dugu ma ka jeni k'olu bɛ n'u ka wari dilan k'olu bɛ n'u ka passeport dilan k'olu bɛ n'u ka fɛn bɛɛ kɛ o don nin cɛ min filɛ dɔn na tun bɛ min a ye mun kɛ Mali ye o don i kɔni t'a fɔ k'o don y'a sɔrɔ i ma wolo don o don y'a sɔrɔ i bɛ diɲɛ kɔnɔ mɛ o don e ye kɛlɛ kɛ wa ko Mali ye kelen de ye wa wari wɛrɛ tɛ dilan Mali kɔnɔ wa Mali drapeau tɛ jeni wa o don e ye mun kɛ Mali ye la question est là foyi ninnu de ye jihadistes ka ɲɛmɔgɔw ye guerre fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ fɛn fɛn bɛ ninnu de nana n'a bɛɛ ye bilahi tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kan siyako kɛlɛ wa donna ta bɔra ta Faransi ka molobaliya kɛ an na a bɛɛ ju ye ninnu de ye hali bi u bɛ ka continuer ka molobaliya kɛ anw na aw kana ninnu ka video partager aw kana da ninnu na ne bɛ ka kumu kan cogo min na a ye kumu kan o cogo la saya don balo tɛ yen i y'a faamuya b'a la hali n'i taara munumunu tiɲɛ kɛrɛfɛ i laban bɛna sɔn tiɲɛ de ma mais an ka tiɲɛ fɔ an ka taa siɲɛ kelen négociation ni ka ko ninnu bɛlɛgɛ walima ka ɲɔgɔn musalaha mun nafa b'a la an bɛ waati min na an bɛ tiɲɛ kɛnɛ de kan a tuaragi minnu bɛ kɔrɔnfɛla la jahadisiw don mɔgɔ fagalaw don Mali cibagaw don fitinɛ kolokolobagaw don mɔgɔ tɔɲɔlaw don jamana cilaw don hɔrɔnkolonw don jamana wari tun bɛ di ninnu ma hali sira tɛ Kidali hali ji tɛ yen foyi foyi tɛ wari bɛ d'u ma dɔrɔn o bɛ taa don minɛn na ka di jihadisiw ma u ka Mali ci bilahi ATT miliyari hakɛ min di ninnu ma ala kelen de b'a da dɔn Alifa ye miliyari hakɛ min di ninnu ma ala kelen de b'a da dɔn IBK ye miliyari hakɛ min di ninnu ma ala kelen de b'a da dɔn bi olu de bɛ dɔn na Asimi vive Asimi mais c'est normal ala kama tɛ o ni jamana a b'i bo tigɛ k'i wuluden kari bilahi ni jamana Asimi tile la i b'a to i ka so de n'i bɔra ne i y'a faamuya b'a la a bɛ ko da i ka garankɛ ma min da ba wolo kan mɔgɔ min tɛgɛlankolon tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la mɔgɔ min y'a bɛɛ vécu a bɛɛ kɛra a ɲɛna a b'a bɛɛ kalama sentiment b'o bolo wa i mana jamaya faamuya b'a la k'i bɛ marifa ta maliyɛndenw kama Asimi ɲa kisɛ k'o ye kana dan ka kɛ tɔrɔgi ye dɛ kɛ sɔrɔgi yɛrɛ n t'a dɔn e fɛn min don kɛ o yɛrɛ ye minɛ Asimi bi zubi ne tɛ e ka hali ni ye nin ye e k'a lajɛ ne bɛ maliyɛnw de bɛ ka Asimi Keyita Kidalikaw ka vive Asimi ninnu tɛ kɛ Asimi fɛ fo ka diɲɛ wuli
ninnu bolo yɛrɛ ko Asimi fali de ye n ko b'a fɔ farafinw de ma ko fali ala jugu kafiri mɔgɔ fagalaw ne bɛ k'aw fɛ yan k'an faw faga k'an baw faga k'an ka jamana ci aw dɛsɛlen bi ko vive Asimi va te faire foutre un digne malhonnête billahi c'est à dire que mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ hawuli meleke nin cogo la a filɛ ni mɔgɔ sugu ninnu billahi ni mɔgɔ sugu ninnu ɲɔgɔn kafiri den mana diɲɛ kɔnɔ ninnu ɲɔgɔn kafiri den mana ninnu ɲɔgɔn mɔgɔ fagala mana ninnu ɲɔgɔn sejugu mana ninnu ɲɔgɔn jamana cila mana diɲɛ kɔnɔ ni ɲɛbula u bɛɛ bɛ tan de u bɛɛ bɛ nin cogo de la ne bɛ kɛ ninnu fɛ i bɛ dɔw kuma kan mɛn an bɛɛ de ye maliyɛn ye n'an bɛɛ tun ye maliyɛn ye kayikaw muritila wa sira bɛ kayi wa leta ye ji di kayikaw ma wa leta ye lɔgɔ di kayikaw ma wa leta ye dɔgɔtɔrɔso di kayikaw ma wa kayikaw sabalilaw kan k'u yɛrɛ sabu ka wari b'u yɛrɛ k'u ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka ekɔliso jɔ bagunukaw u sabalila k'a fɔ k'an bɛɛ jɛ de ye faso ɲɛ n'a tiɲɛna tiɲɛna bɛɛ ye bagunu ɲa mɛ ne yɛrɛ fa ka dugu ka wari bɔ an yɛrɛ k'u k'an ka dɔgɔtɔrɔso jɔ k'an ka ekɔliso jɔ i y'a faamuya wala k'an ka siraw garate an ma marifa ta jamana kama olu de ye hɔrɔnw ye olu de ye danbetigiw ye mɛ nin kafiri den ninnu bɛ kɔrɔn fɛ ko accord d'Alger bɛ mun de kan ko ka Mali tila fila ye k'olu tɛ sɔn maliyɛnya ma hali bi o kuma tɛ sen na wa wa mɔgɔ sugu kelen dɔw de filɛ nin ye foutaise ni santage la maliyɛnw fana bɛ k'o video partager ninnu tɛna kɛ aw fɛ wa ninnu tɛ hɔrɔnw ye ninnu tɛ silamɛw ninnu tɛ ala dɔn ninnu ye kafiriw de ye ala jugu bɔnɛma wolow don ni aras balayira tɛ mɔgɔ t'a fɔ aw ye wa mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ ka ninnu ka video partager aw ça fait que n'a ma ɲɛ k'aw b'a partager a ye mɔ sɛbɛn a kɔfɛ k'anw tigɛra aw la aw ka Asimi dɛmɛ bi dɛsɛ don ala yɛrɛ y'a fɔ i y'a faamuya bala se b'i ye waati min na ale ala ɲini se b'i ye waati min na sabali se b'i ye waati min na sali se b'i ye waati min na sun se b'i ye waati min na ala dɔn mɛ i dɛsɛlen tɛ se ka kogo ta ko bɛ segin ala ma ala mago b'i la n'i sara a b'i kari jahanama kɔnɔ fura t'a la n'i sara a b'i don jahanama kɔnɔ se b'i ye waati min na i bɛ ala dɔn o waati i ka kɛnɛ waati min na i bɛ ye ala ɲini o waati de i dɛsɛlen kɔfɛ ko i bɛ na ala ɲini ala mago b'i la ninnu b'o cogo de la bi aw kana k'u fɛ u tɛ ala dɔn u tɛ ɲinɛ u tɛ sɛgɛn wa ninnu tɛna kɛ Mali fɛ fo ka cɛ wuli Asimi k'u bɛɛ bombarder k'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara olu de tun bɛ jihadistes kɔfɛ olu de tun bɛ ka marifa di jihadistes ma olu de tun bɛ k'an ka duguw jeni olu de bɛ ka Faransi bila kan olu de bɛ ka kojugu bɛɛ ta accord d'Alger ninnu de b'a bɛɛ kɔfɛ si jugu bɔkɛlaba ninnu mɔgɔ nɔgɔlen ninnu mɔgɔ minnu tɛ sali u tɛ so olu de bɛna ko Alahu akibara donna ta bɔra ta a y'a lajɛ. Non, mais nin bɔ la quoi. Moi, ça me fait mal. Ne tɛ ni mɔgɔ sugu ninnu yɛrɛ de fɛ quoi. Ça me fait mal. Ne tɛ ninnu fɛ de, n tɛna k'u fɛ. Dɔw bɛ na fɔ non ko juguya don an bɛɛ maliyɛn de pour que u t'u fɛ dɛ. I ba ye n bɛ tila video la weleli bɛ caya an bɛ bɛn de fɛ dɛ. Mɔgɔ ni kafiri bɛ bɛn yan. Comme o mɛ e fa faga o mɛ e ka dugu ci e bɛ na an ka bɛn an bɛɛ de ye kelen ye. Bana jugu fura ye fura jugu ye. N tɛ kɛ ninnu fɛ n tɛna kɛ ninnu fɛ. Ninnu bɛɛ hali min bɛ ministériya la Mali kɔnɔ n t'a fɛ. Hali min bɛ ministériya la o bɛɛ sen tun bɛ Mali cili la. Min filɛ nin ye ministre support comment ça s'appelle support balontannaw ka ministère la ko Musa Agtayer n tɛna ka bilahi nin dɔ tun bɛ t'i sigi TV5 la ko fo n'ale dɛsɛra dɛ ko sinon ko Mali bɛ tila fila ye olu k'a ta k'o kɛ ministre ye anw tɛ se ka kɛ président ye sinon anw ye tout droit de anw tɛ se ka kɛ président tout droit bilahi a fɛn fɛn y'a kɛ ka tiɲɛ n b'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don kaso la fɛn fɛn tun bɛ jamana contrôle an b'olu siya la tunu de mais an tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye o n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na an ka sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ labɛn a ka bon hakili ma Mali sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ labɛn a ka bon hakili ma Mali sɔrɔdasiw bi o bɛ dugu kɔnɔ sɔrɔdasi fini t'u la cɛ n kana sɔrɔdasiw ka secret de fɔ n kana secret bɛɛ fɔ a bɛɛ tɛ fɔ jihadistes de tun bɛ duguladenw t'u la olu bolo ko an ka sɔrɔdasiw tɛ yen o y'a sɔrɔ an ka sɔrɔdasiw tilala baara bɛɛ la ça veut dire que i b'a dɔn o bɛ min kɛ sisan jihadistes ninnu bɛ min kɛ yan bandi ninnu bɛ min kɛ yan o bɛ fara duguladenw de kan su mana ko dɔrɔn u bɛ taa tiɲɛni kɛ ni dugu jɛra walima n'u y'a dɔn k'an ka sɔrɔdasiw seginna la dɔrɔn fini nɔgɔlen min b'o la u b'o fini nɔgɔlen bɔ n'a y'a sɔrɔ bomasi ka jan u b'o di n'a y'a sɔrɔ u ka kulusi sen tigɛlen tun don u bɛ dɔ fara kulusi sen kan k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye k'u yɛrɛ kɛ duguladen dɔw fana b'a kalama n'olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais sisan an ka sɔrɔdasiw de bɛ bɛɛ t'u la u bɛ bɛɛ de t'u la duguladen bɛɛ t'u la i m'a ye u taara nin minɛ cogo min na a ye nin jihadiste in lajɛ
o taara nin minɛ dugu dɔ de kɔnɔ dugu dɔ fɛte la n ka cɛ ka taa nin minɛ hali a ma bɔ a kalama renseignement b'an bolo fan bɛɛ fɛ an ka sɔrɔsiw bɛ bɛɛ t'o la o bɛ ka parce que n'o ma nin stratégie ta a tɛ bɔ ni ko i y'a faamuya k'u bɛ taa jadisuw faga o bɛ don dugu kɔnɔ duguladenw fana t'a fɔ o tɛ sɔn k'a fɔ n'u y'a fɔ dɔrɔn u b'olu yɛrɛ de faga duguladenw bɛ siran k'u yira mais sisan sɔrɔsiw bɛ bɛɛ t'o la hali ne sigilen filɛ yɔrɔ min na sɔrɔsiw bɛ n kɛrɛfɛ n ɲɛ t'o la de hali ne sigilen filɛ yɔrɔ min na mali sɔrɔsiw bɛ kɛrɛfɛ mɛ n ɲɛ t'o la de sisan an ka sɔrɔsiw bɛ ten de mali kɔnɔ o bɛ bɛɛ kɛrɛfɛ o bɛ bɛɛ t'o la o bɛ renseignement baara bɛ ka kɛ sanga ni waati bɛɛ ala ka barika don mali armée la Asimi taa n'a ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen n ka cɛ cɛ n ka cɛ n ko n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala tɛ i ka dugu jɛ dɛ Côte d'Ivoire capitale kɔnɔ bi Adjamé Malikori Koumassi i y'a faamuya b'a la 13 villes Yopougo Abobo population de bɛ ka irisi drapeau ta bi ka yɛlɛ nɛgɛso sanfɛ ko o bɛ irisi ka coopération de fɛ k'o tɛ faransi fɛ faransi kɛra samiyɛbo ye a y'a lajɛ nin ye Côte d'Ivoire kɔnɔna de ye population bɛ nɛgɛso sanfɛ ka irisi drapeau siri u kun na k'o bɛ irisi de fɛ k'o tɛ faransi fɛ ko faransi ka taa ka bɔ yen a don turu bɛ ka na dɛ waati bɛ ka sɛnsɛn ka na a bɛ laban nin de la o nin ye Côte d'Ivoire kɔnɔna de ye jɔn tun b'a miiri ko nin bɛ kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna de filɛ nin ye Ivoire u ka nɛgɛsow kɔnɔ u ka taxi kɔnɔ irisi drapeau de b'u bolo sisan ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma bilahi kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min b'i fɛ kana tugu mɔgɔ ko mɔgɔ min t'i fɛ wa Côte d'Ivoire kɔnɔ bi population bɛɛ irisi drapeau de b'u bolo n m'a fɔ ko Macron bɛ kase la Macron b'a dɔn ko Afiriki tilatɔla don Afiriki bɛɛ bɛna tɛgɛ di irisi ma Côte d'Ivoire fana y'a daminɛ de Mali y'a daminɛ cogo min na Côte d'Ivoire fana population bɛ k'a daminɛ ten u bɛ sugubaw kɔnɔ u bɛ taxiw kɔnɔ u bɛ nɛgɛtow sanfɛ u bɛ motow sanfɛ ka irisi drapeau siri u kun na coopération Côte d'Ivoire irisi ala cɛ ni maa ma sa ko bɛ juru b'i la don janya janya sebali tɛ wallahi juguya kɔ filɛ de faransi Côte d'Ivoire fana bɛ na wuli aw kama bilahi a filɛ Côte d'Ivoire fana bɛ fɛ bi u tɛgɛ ka bɔ faransi bolo u ka tugu irisi kɔ Asimi diɲɛ bɛɛ de lakunu ka diɲɛ bɛɛ lakunu ka bɔ sunɔgɔ la i y'a faamuya ba la se bɛ population de Côte d'Ivoire population fana bɛ k'a daminɛ ko tɛ faransi fɛ tuguni ko bɛ irisi de fɛ drapeau de b'u bolo ka yala Côte d'Ivoire kɔnɔ n b'aw bila yan pour que vidéo kana janya an bɛ ɲɔgɔn bolo partager maximum on ensemble n dɛsɛra ka page kura yɛrɛ dayɛlɛ quoi mais c'est pas grave de toute façon n'an ye vidéo kɛ fasoden ɲumanw bɛ yen hɔrɔnw bɛ yen u b'a ta ka bila u ka page belebelebaw sanfɛ a bɛ taa fɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na an yɛrɛ b'a bila whatsapp groupe kɔnɔ bɛɛ b'a lamɛn ça suffit n'ala sɔnna n'an ye temps sɔrɔ téléphone kuraw sanna mɛ n ma se ka page dayɛlɛ sinon nin ye téléphone kura de ye un téléphone qui coûte 1200 euros mais n yɛrɛ de dɛsɛra ka page dayɛlɛ fɔlɔ quoi o ɲɛ b'a la téléphone belebeleba don mais ça va venir quoi n bɛna dayɛlɛ quoi t'inquiète voilà ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu b'an ka vidéo partager ka commenter k'aw fo an bɛ ɲɔgɔn bolo big up à vous tous bon courage maximum